Ambade te duma kanubaw ample domine ko bibina bela jile sigle kundo ka temi nani kono anga jamana kono ashurula ni watina no e tever rasul atoko kadi chogo mina ate fanan kadi katemoga tever rasul ka tashin furo kono fika barada kono ana jabe nywana tever rasul nkewo ke ka tewuli fonga benefunji kala o bana ta butiki la doro ikafo ko tever rasul benefunji lama walima tever rasul nyamakulama walima a jasmine no mandiye a simple o fana be yino tever rasul ibe jafengo fe nyini tela a bela jilebe ka nyu anzora kono nana angana nyu nege ni ko te duma bibina iba fo ko tever rasul abe froko chenyingono ninga seba sambala la ko rasul a froko sanfe chebe nyame sanfe tamaro shun jugoro wa imago ba nasugo fe na o jabe o froko ga ni mago be a benefunji la maka benefunji jabo ka ni mago be a nyama kula maka nyama ku jabo ka fuga tabla jasmine na ana simple tever rasul a jezene do jamana fantan nani bela jilela ni watina grossisi fe sugubala ni sera o mananga quartier kono ani sugu werawla ibete ver rasul soroy ni mago ba camion va sandala ibi wuli ka senguluna ikoma koro kare kono nana wali may bande ga juro bamba 76 44 30 29 79 60 31 60 a mbalmake ibe ga fen fo te ver rasulla nini bebala ay nete nyin galige tuguni nebe wuli ka tasa te ver rasul ka sanu wa akadi 100% naturel okmana ambeka mi Agence Dunia Travel Service ako abibu nyamasegi folike kanyesi akasango hiji deumo au munu yedana takadaka au ka hiji labeni akechugo nyumana nan tara hera la kasigi hera la dumunun kay berebereli kay nam moko be je fenfena u babela jelen kanye donc ambu foku barkada jorola kaniso jamola ka mago berebere ka koto mago tala mago te mindo ka nyeira mago la anyo barade soro dunya la kumukele kono akoka au bela jile la dunia silame munu me mali kono ani munu zigiro beno do nye jamana were umo ka fo sanwere o hiji ni o umura o baraw labe undamne nakaba wop mana au munu ba fe ka hiji ke damu lakana ni basiki kono agence dunia akeme ko fere bela jile tige ka hiji ke jugo nyuma kala bela jile labe ka bla awnye minyi ka do shiro ni damu ye ka surunya au ka bato ke yorowla dumuni lakika sanuma ubitobe ka bla au ka bulu ka sagana ka wati bela jile la dogotoro jolewon olube au nofe hiji ke yoro ani bato ke yoro wera bela jile la yoro be ani wati be bawo bulu kuma do o ka busa ne de singa di agence dunia travel service jenyo ankele mimbe au ka hiji ni au ka humura ke ka nya ale de do o pana ni au be kuna foni were nyini aye weleli ke 66 71 37 24 70 64 99 71 ni au be u ka yoro nyini u flani hippodrome yerela immeuble station soma yafula kulukoro sira dala o pana minyi ka do agence dunia travel service ye kube duga uke hijini umura ke chugo nyuma ana musakau ala ka no ya sira me bela jeleyi innal hamda Ayaw gardige chifle awo atumasira Star FM sorobunda ka spécial promo Noël anaka spécial promo fin d'année au lieu de tumasira Bamako anisikasu au kana konomiketu no bi fe ka usendo angani joina akano au di jazz 460 jazz 2 jazz code au ka telefonuna ni drame kemeni muganduroni au gardige bisiga faraki wa au ka sorota dogomani o yesifa wari wa mugandi
e ma dɔn u ka di aw kana kɔnɔni kɛ walasa ka 20 caman sɔrɔ a ye jeu kɛ ka caya aw bɛ se ka tike ta fo tike 20 a ka nɔgɔ jazz 460 jazz 2 jazz aw b'o de kori aw ka telefɔni na Star FM sɔrɔbonda ka spécial promo Noël ale tirage bɛ kɛ décembre kalo tile 24 Noël yɛrɛ dakɔrɔlani na wa spécial fin d'année o bɛ kɛ décembre kalo tile 31 a ye jeu caman kɛ aw ka nafolo caman sɔrɔ ka se ka aw ka fête de fin d'année diyabɔ hakilina jiginna aw bɛ deli ka tirage minnu kɛ tile kɔnɔ Star FM sɔrɔbonda la olu bɛ to senna ni o kɔdi ye jazz 460 jazz 1 jazz o sɔngɔ ye dɔrɔmɛ 60 ye Star FM sɔrɔbonda ni nali kɛra kare ye. Dugutigi ni wari dafara e passé da kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo ate dugu wari ko o diba fo dugu an dugu don wara ta de o ko ni kuma ta la sa e ka sama mɔnɛ to yi i yɛrɛ ta sita sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛ na tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n gomi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔ ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔ sara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda. Oula bi ye kari ye tubabukalo n'o ye décembre ale tile 22 ye bi ye an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn Falaye e ni wula Keba Jalo yɛrɛ fana e ni wula bi Bamakɔ kɔnɔna na kɔɲɔ tun bɛ yɔrɔ caman an yɛrɛ dɔgɔkɛ n'o ye Amadu Pascal Diko ye an kun b'ale ka furusiri kɛnɛ kan Falajɛ yan Falaye denmisɛnnin min don kibaruya a b'a caman sɔrɔ a bɛ kibaruya caman di kunnafonidilaw ma a bɛ baara caman fana kɛ min ye kunnafonidi ta nasira la kibaruya sanumanw k'olu ɲini k'olu di yaasa maaw bɛ se ka bɔ fili la fɛn caman bɛ yen dugu kɔnɔna na ale bɛ bɔ o kalama maa min do kɔni tiɲɛna a ka bɔli jaw la o man ca mɔgɔ caman kɔni b'a dɔn u n'a bɛ baara kɛ n ka bazɛn don kun y'o ye an kun bɛ o la nka bi kɔɲɔ caman kun bɛ Bamakɔ bi dɛ kɔɲɔ tun bɛ yɔrɔ camanba de la Bamakɔ bi embouteillage kuma tɛ Tour d'Afrique yɛrɛ la yan a ma bɔ foyi fɛ bon an bɛ dugawu kɛ sa an tɛna fɔ ko nin ye sunkalomakɔnɔ kɔɲɔw ye fɔlɔ nin ye sanyɛlɛma kɔɲɔw ye dimanche nata in min yɛrɛ invitation bɛ ne yɛrɛ kelen bolo o ye 15 ye fɔlɔ n t'a dɔn n bɛna n yɛrɛ kɛ cogo min Segu b'a la Ɲɔnɔn b'a la San b'a la Moti b'a la Kidali yɛrɛ fana b'a la an ka gendarme dɔ ale yɛrɛ kɛ maa ye Kidali kelen a tɛ to kɔ Falaye n ko sigi ja de y'o ye o est ce que an tɛ to ale ta la mais o la n bɛ jɛ yan 31 kɔ dɛ bon a kɔni bɛ ka programmation jateminɛ parce que an buranakaw kɛra burudamɛw ye han an buranakaw ye burudamɛ donc an bɛ dugawu kɛ mɔgɔ o mɔgɔ ka furu kɛra Amadu Pascal a n'a furumuso k'ala ka furu ni si bɛn ala k'a kɛ sima fila ka furu ye ala k'a sen ni bolo bɔ a la ala k'u ŋɛɲɛ k'u ɲɔgɔn na bon an kana mɛn fana k'an sigi k'an tulo ɲinɛ k'u bolo k'a sɔrɔ an ma wele kafe min na n'a y'a sɔrɔ attaquant de rupture tɛ a k'a yira na k'a fana ye attaquant ɲɛnamaba ye Lukman ɲɔgɔnna da a bɛ se ka celu 3 gosi su kelen n'a y'o yira na lala an na taa kafe min joona sinon an yɛrɛ fana an dɔgɔninw bɛ ka juru don n'o kan na n'ala sɔnna ma fana kalo in tile 29 a bɛ papu ka papu dɔn kɔni ale muso y'an sɔn denkɛ o denwuli fana bɛ yen nka denwuli
ko mɔgɔ ni jime ka di ko si tɛ taa kɛnɛ kan ko mɔgɔ mana taa ye fana ko ni i ka parfum kasa jara n'ale ta ye k'i tɛ sɔ dun ne ko papu wala e maa wele k'a ye nin ye a y'a bɛɛ ɲɛfɔ han mɔgɔ bɛ mɔgɔ la minnu n'olu bɛ kuma ɲɔgɔn fɛ olu si tɛ don ale fɛ yen an bɛ dugawu kɛ ala ka o denwuli kɛnɛ fana yira an na wulada in na an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔn fala ye an bɛna na hakilina fitininin dɔ di nka an ka kibaruya ban waati an b'an da don a tɔ la nin waati laban in na an ɲɛ b'a la k'a fɔ min ye Marɔku masakɛ ye ale bɛ ka baara dɔw kɛ an fanfɛ bolo jamanaw la an y'a ye k'a fɔ dɔgɔkun tɛmɛnen Burkina jamana ɲɛmaw ani ale yɛrɛ ka jamana minisiri min ɲɛsinnen don ka jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ ma u y'a yira k'a fɔ ko u ye Burkina wele Faransi ka agent secret minnu bɛ yen olu bɛ se ka bila cogo min na an y'a ye k'a fɔ a mɔgɔ 4 olu bilara o dɔgɔkun kelen kɔnɔna na a y'a ɲini fana Niger fana fɛ k'u bɛ se cogo min na ka Bazoum fana bila hali n'o bɛ taa bila résidence surveillée la olu fɛ yen Maroc Niger k'u ma ko u ka ta Togo ka dabada ma ko sabula Togo de b'o fɔ o kuma ɲɔgɔnyaw la bon an y'a ye fana kunu an bɛna tila ka don la kunnafoniw kɔnɔna na Mauritanie jamanakuntigi Marɔku masakɛ hali n'a sɔrɔ a fari man d'a la sisan a ye o bisimila olu b'o kuma ɲɔgɔnya la tuma min i b'a dɔn Algérie ni Faransi ka sɔ tɛ ka kɛ daga kelen kɔnɔ nin waati in na fala ye fɛn ma ta ka ɲɛsin anw ma fɔlɔ a fɛ fɔlɔ nka hakilila jagabɔ de don nin bɛɛ bɛ ka kɛ kun jumɛn na nin wulikajɔ kɛ kun bɛɛ ye jumɛn ye Marɔku ye jamana ye u na anw cɛ a ka gɛlɛ kosɛbɛ sabula n t'a dɔn n'i y'a mɛn an ka maaw da ko Marɔku kɛlɛ i m'o mɛn Tumutu donc o kɛlɛ olu bɛ yen min ye Mali yɛrɛ ni Marɔku donni ɲɔgɔn na ka kɛ ni Tumutu yɛrɛ ye o fana bɛ yen yalama don nataw la ni Marɔku masakɛ nana fɛn dɔ ɲini anw fana fɛ est ce que a kan ka bali an na donc an dafɛ jamana 2 minnu n'olu bɛ jɛkulu kelen na delili kɛra olu fɛ k'a ɲini olu fɛ k'olu ka fɛn dɔ kɛ kelen o sɔnna o ko Faransi ka arrangement mɔgɔ minnu k'u minɛlen don a bolo 4 n'o ye Burkina ye olu labila min ye Algérie min ye Niger ye u y'a ɲini o fɛ k'o ka Bazoum d'u ma k'u bɛ t'o bila olu yɛrɛ fɛ résidence surveillée la olu ko olu ni Togo bɛ k'o baara kɛ donc a bɛ komi Niger ma sɔn dɔgɔkun nata in na est ce que u tɛna fɛn dɔ ɲini anw yɛrɛ fɛ Macron ka ciw de don n'i y'a jate minɛ dɛ Macron ka ciw de don Marɔku masakɛ nu bonya ba b'a kan anw ka jamana kɔnɔ an ka jamanadenw wo an ka maaw wo bɛɛ lajɛlen kɛlen don k'a gasi sigi kosɛbɛ bon waati in na Falaye n'i ye diɲɛ yɛrɛ lajɛ teriko tɛ diɲɛ kɔnɔ tuguni dɛ nafako tɛ fɛnba ye an y'a la kɔlɔsi an bɛ k'a fɔ anw fana k'an labɛn yan'a a kana fɔ anw ma k'an ka taa dɔ fana kun di ale fɛ yen walima a bɛna dɔ kun di an fɛ yen kuma ɲɛbila don Falaye ka bila parce que an ɲɛ b'a la cogo min na n'i ye Faransi jamanakuntigi wulilen ka bɔ Faransi ka na Maroc masakɛ yɛrɛ banabagatɔ o ka taa kunbɛn ka tila ka wulikajɔw kɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma Falaye o bɛ ka kɛ Maroc ni Faransi ka nafa de kama anw ka Mali anw ka nafa bɛna kɛ jumɛn ye nin ko ninnu mana wuli ka jɔ miirina in kun kɛ kun ye o ye ka maaw hakili maaw la faamuya ko la ko nin ko ninnu bɛ sen na mɔgɔ ka se k'a dɔn k'a fɔ fɛn min bɛ sen na bi baara min bɛ sen na ani dibi minnu bɛ sen na u kɔni ka ciden ma don anw fɛ yan fɔlɔ Marɔku jamana fo ka taa an se n sigiyɔrɔ in na u ka ciden ma don anw fɛ yan fɔlɔ u ka lasigiden fana ma laɲini kɛ anw ka minisiri min sigilen don jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna fɔlɔ nka sa bɛ siran fagabaga bɛ siran an kɔni bɛ ka ɲɔgɔn si bɛlɛn fɔlɔ ka kow jateminɛ komi bi ye kari ye n'Ala sɔnna a ma yanni sini dugu ka jɛ n'an ye kibaruya wɛrɛ min sɔrɔ nka nin kɔni bɛ tan fɔlɔ an ka mɛn nin fɔ ɲɛbila la yanni an ka taa ɲɛ n'an bɔra yen an bɛna an yɛrɛ fɛ yen
wolomasiri tabaw ka ɲɛma n'o ye baro kɛlɛtigi ye ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan nin kalo in tile 20 fala ye an ka sɔrɔdasiw ye tiɲɛniba don Bamanciwale ni Ɲugawale kabaw kun Baɲangara marabolo kɔnɔna na dugu min bɛ n'o ye Bagal Top ye ale ni Iregili kilomɛtiri 75 ka taa min ye Baɲangara kɛɲɛkayanfan fɛ u kun taara bingali kɛ ye u tilalen kɔ u ka bingali la kuma min na k'u bɛ 5 don fiɲɛ na u ni avion bɛnna min ye armée ka avion ye a kɔni ye ta tugu u la ye kosɛbɛ sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ pankuru tilala a ka baaraw la maa 12 ɲɔgɔnna o su taara ye Bamanciwale ni Ɲugawale kɛbaw la moto 6 o jenina maramafɛnw ni u bololaminɛw caman olu sɔrɔla ye mago tɛ ɲɛ olu la ta donna olu tɔw bɛɛ lajɛlen na ye min ye kalo tile 21 ye Koro kɔnɔna fana na Koro gendarme minnu bɛ n'olu ka brigade territoriale bɛ olu fana ye katakatani 3 falen minɛ tew essence la fala ye a kun bɛ ka taa di Bamanciwale ni Ɲugawale kɛbaw ma o sɛgɛsɛgɛliw bɛ senna Korokaw bolo bi na min ye baro kɛlɛtigi ye général de division Omar Barou Jara ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan ko wolomasiri tabaw bɛ fo u ka wulikajɔ n'u ka basigi an'u ka kow kunbɛli la yaasa dugudenw bɛ se cogo min na ka lafiya sɛbɛn in fa sirila kunungo min ye kɛlɛbolotigi ale ka baarakɛyɔrɔ fɛ n'o ye chef d'état-major ye ko k'o da bɛɛ lajɛlen tulo kan Bamako yan pankuru jigi kɛnɛ na kunungo a bɛ fɔ min ma sa ko bloc technique ale ni tour de contrôle fala ye avion ti pa ale kɔ ASECNA ale ye baaraw daminɛ ani Mali jamana ka bolodi ɲɔgɔnma hukumu kɔnɔna na yaasa an ka pankuru jigi kɛnɛ min tɔgɔ da n'o président Modibo Keyita la Senukaw fɛ yen a bɛ se ka kurakuraya ka kɛ ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnma da ye an fanfɛ bolo fɛ pankuru fɛn fɛn mana sankolo minɛ f'i ka nin nu foriya ka sɔrɔ ka taa o hukumu kɔnɔna na sa premier ministre ni o ye général de division Ablaye Mayiga ye kɛnɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sigira sa ka taa birikiden fɔlɔ da tour de contrôle technique min kan ka sigi Bamako pankuru jigi kɛnɛ na Senukaw fɛ yen ani tasuma kunbɛlan soba min bɛ yen ni o bɛ tasuma kunbɛn pankuru jigi kɛnɛw kan o so min dilanna ka ban miliyari 1 ka taa o kurunbo karili fana baara kɛ nin soba fila in n'i y'a musakaw fara ɲɔgɔn kan fala ye sefa wari miliyari 5 miliyɔn 850 n'a kunkanfɛn a bɛ taa se o de ma so in mana ban pewu tour de contrôle yɛrɛ so belebeleba o bɛ kɛ a la bureau pipɔgɔden ka taa se min ye machine bilayɔrɔw ma bureau technique ale ni guichet unique so belebele veranda jamba o fana bɛna na k'a la kɛnɛ bɛna na k'a la aw minnu ko ko lafiya ka d'aw ye aw fana bɛ se ka taa lafiya cogo min ye salle de repos pilote o fana bɛ sɔrɔ a kɛnɛ kan maa min yɛrɛ bɛ yen bi n'o ye ASECNA directeur général ba ye ale yɛrɛ tun bɛ ko in kɛnɛ kan o ye arabulama in y'ale de ye ale de tɔgɔ ye ko Mohamed Musa ASECNA directeur général ye ale de ye a ko nin min filɛ nin n'a bɛna dilan ko a bɛna na kɛ tour de contrôle ye min bɛ ɲini diɲɛ kuru kara kɔnɔna na k'o bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ a kɔnɔna na ye ko tour de contrôle in fala ye étage 7 in baara misɛn fara kumaba kan depuis pankuru bɛ wuli u bɛ ŋaniya ta duguw la an bɛ diɲɛ bɛɛ sisan fala ye ni nin banna pankuru bɛ wuli diɲɛ dugu o dugu la an b'a bɛɛ ye nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la tableau minnu bɛna na bila an ka pankuru jigi kɛnɛ kɔnɔna na ni mɔgɔ b'a lajɛ mun bɛ bɛn an ka jamana kɔnɔ ta ma an b'olu de ye ani minnu natɔ don an yɛrɛ fɛ yen directement nka olu de bɛ diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen ta ye u ko sa ko min ye so in ye fan dɔ bɛna na k'a la o bɛ kɛ étage 2 ye 5 bi jɔ kɔ ɲɛsin o ma a bɛɛ lajɛlen bɛna na bɛn nɛgɛmɔ sa ka taa bɛn tuuru in ma ko min ye so belebeleba in ye a kɛkun ye Mali jamana ɲɛmaaw olu ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri min kɛlen don bi yaasa Mali ka se ka kɛ pankuru jigi kɛnɛ ye min kun laɲinina ka tɛmɛ falaye météo baara fana bɛ k'a la han awɔ météo ni lakana ko olu bɛ a la u y'a yira sa k'a fɔ ko nin so in mana ban pewu ASECNA yɛrɛ a pankuru dɔw olu na jagoya ka to ka na nzole da o bɛ dɔ fara an ka aéroport wari kan min ye ASECNA ɲɛmaa ye ko nin so in kɔni jɔra k'a bɛna na yɛlɛmaba de don Bamako Modibo Keyita tɔgɔ la pankuru jigi kɛnɛ na ministre min bɛ transport kunna n'o ye bolibafɛnkow ye ka taa se yɔrɔbaw jɔli ma jamana kɔnɔ Madina Sisoko ni ale bɛ Danbɛlɛlakaw ka sigi la a ko nin baara in ko min ye maaw ye dɛmɛjɛkulu ye olu de ye nin ɲini Mali fɛ ko yaasa Bamako jɔyɔrɔ min b'a la bi farafinna an fanfɛ bolow fɛ
ko yaasa nin ka se ka sigi an ka aéroport baya baara minnu kun daminɛna u ka se ka to senna ko ale wasolen de b'a fɔ premier ministre ɲɛna ko nin so min filɛ nin ye ko nin ye lakana da de ye diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ bi so belebele minnu bɛ jɔ pankurunjigikɛnɛw la k'a na jate o fɛ ko baara yɛrɛ musaka bɛɛ lajɛlen bɛ taa se miliyari 4 n'a kunkanfɛn ma min ye bloc in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ye wa baara a kan ka kɛ kalo 30 de kɔnɔna na n'a banna tuma min fala ye anw yɛrɛ bɛ yɛlɛma ye an bɛ taa olu bɛ mun kɛ nin sobaden bɛɛ la o tɛ biro di jani ma ye siɲɛ kelen fiɲɛ tulukala bɛ fɛn min kɛrɛfɛ o la hali ni aki ma fréquence di an bɛ baara kɛ kunu minisiri ɲɛma a tun bɛ nin kɛnɛ kan ye ale ni tasuma dayɛlɛ tasuma kunbɛyɔrɔ in a taara a ɲɛ da o bɛɛ lajɛlen ka sɔrɔ ka biriki fɔlɔ k'o da fala ye sifinw olu tun bɛ u ka kɔngɛrɛ la kunun ko u y'u bɛɛ lajɛlen cɛ ka taa n'u ye u n'u ka déléguéw fo kabalakaw fɛ yen kabala kɔngɛrɛ in taara kɛ yen k'a daminɛ sɔgɔma sa fo ka taa se su araba kunjo ma taa ni ka segiw bɛ ka kɛ don bɛ ka kɛ ɲɔgɔn kan cɛbɔ 3 min tun bɛ kɛnɛ kan a bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen u y'a datulu la k'a da jaba la bɛn ma kɛ min kɛ a fɔra ko ayiwa ko bureau de vote filɛ nin ye dɛ a y'a ka couleur ta bɛɛ k'i ka couleur ta bɛɛ y'i ta o la sa u ye vote daminɛ vote nana daminɛ min kɛ a nana ye k'a fɔ sa ko papier min tun bɛ ka bɔ ka caya kosɛbɛ o kun ye narakaw ka Modibo ye n'o ye Modibo Keyita ye fala ye fɛn min ka jugu kalata la o de ye nin ye kana kɔ i ka ɲɛ sɔrɔ ka ɲɛ bila dɛ Trump ni muso ta ɲɔgɔnna don anw dara an da ko muso gɛnna dugu jɛra an nana sɔrɔ Trump kɛra ŋanaminɛŋana ye waati min na ko bɛ fama Sori Burama n'o ye Burama Sise ale nana kɛ 23 ye kabini ale y'a kɛ 24 23 ye k'a b'o la k'a kɛ 25 23 ye maa kelen nana ka na Keyita kɛ 25 ye Sori bɛ 25 la ale bɛ 24 na kelen nana fara Sori ta kan ka Sori kɛ 26 ye kamalen nana a bɛ 24 na maa kelen fana nana tuguni ka n'a dasi ka di Keyita kɛ ma a bɛ 25 la fo ka taa ban sa Keyita kɛ ma bɔ yen Sori taara yɛrɛ sɔrɔ 29 na maa sabanan n'o ye Sava ye ale ta kɛra 3 voix ye o la sa Sori Ibrahima Sise Bamakɔ ale kɛra fɔlɔ ye filanan ko t'a la o filanan n'o ye Modibo Keyita ye ka bɔ Nara ale batira tɔ ninnu bɛɛ batira lisi sa u y'a ta kelen poste o poste bolokɔrɔ fiɲɛ t'a fa dɔn na o ni président ko maaw ka taa yɔrɔ min u bɛ taa ye fala ni nana ko tiɲɛ ti élection na parce que i bɛ taa sɔrɔ sisan dɔ bɛ yen fɛn dɔ seko ni dɔnko bɛ a la nka a bɛ bin a tɛ se ka taa nin yɔrɔ la donc min ye Burama ye an b'a fo a n'a ka maaw bɛɛ lajɛlen fala ye ministre min bɛ farikolo ɲɛnajɛ ni sifinw ka ko kunna a ko denmisɛnninw k'u ye koba de kɛ tan ko nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye CNJ bureau yɛrɛ ka sigi mankan ma k'a la wɔyɔ ma k'a la balawu ma kɛ wa ko kalata in banna yɔrɔ min ministre fɔnba ko ten ko min ye Modibo Keyita ye k'a nana ka na Sori Burama minɛ k'a féliciter ko e de gagné e de ɲɛmaa ye wa n bɛ dugawu d'u ye ala k'i ka baara bɛɛ lajɛlen ɲɛ i bolo fɛn o fɛn bɛ yen n'o bɛ ɲɛ ko in na n bɛ yan han kana ɲinɛ n yɛrɛ kɔ dɛ n seko ye min ye an na jɛ k'o kɛ ɲɔgɔn fɛ i ka san 3 in ale kɔnɔna na o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen ministre ko min ye denmisɛnninw ye k'u k'an ka fo sabula u ye bonya ni layidu min ta olu ye u ye baara k'o kɔnɔna na fɔnkɔɲɔgɔnkɔma ye a la tiɲɛ don u mɛnna kumaw la falenfalenw kɛra o bɛɛ lajɛlen ka ɲi hakili jagabɔ hukumu kɔnɔna na ko nka ko min ye CNJ yɛrɛ ye k'a bureau sigi kun sabana ka kɛ Bamakɔ dɛ k'a kɛra yɔrɔ yɔrɔ fala ye o ye tiɲɛ mankan bɔra a la Zenta an tɛ dugawu kɛ komi maa min dasira o sera ka ye kɛnɛ kan ye ka sɔn k'a dasira k'u jija Zenta a ka kɛ bureau ɲɛnama ye bureau bɛ se ka baara kɛ Sumayila Sise tɔgɔla parti n'o ye IRD ye ale y'a ka kɔngɛrɛba 5nan kɛ kɔngɛrɛba 5nan in kɛnɛ kan sa e ko maaw jɔyɔrɔ dɔw kɔni jɔyɔrɔw falenna nka min ye tɔn ɲɛmaaya ye halisa a bɛ Gwanɲɔn Kulubali bolo an yɛrɛ balimakɛ n'an terikɛ n'o ye Racine Cham ye ale kɛra 5e vice président ye IRD kɔngɛrɛba 5nan in a kɔni kɛcogo ɲɛna sabula fala ye ni parti b'i bolo n'i tɛ kɔngɛrɛ kɛ i t'i parti ye dɛ parti b'aw bolo aw t'i taa fosi la
ati ɲɔgɔn ati congrès ko kuma fɔ ati renouvellement fɔ bureau tɛ sigi foyi tɛ kɛ aw bɛ ɲɔgɔn kɔ ten dɔrɔn ko parti yɛrɛ président depuis diɲɛ bisimila min b'a kunna o de t'a don o ye parti ye mɔgɔw yɛrɛ bɛ se ka aw bonya k'aw t'o la wa donc IRD mɔgɔw u y'u ka fɛnw wele ka na CICB kɔnɔna na ka n'u ka parti k'ale baaraw kɛ nka Falaye fɛn o fɛn sama bɛ y'a la koyi politique tɛ t'o kɔ koyi sama bɛ y'a nin ye Sumala muso ka cérémonie nin n'ale tɛ kelen ye ninnu don e y'a bɛɛ kɛ kelen ye siɲɛ kelen an ka t'o la sisan sa laada la Sumala Sise tɔgɔla fondation ale bi bonyamasegin kɛ ekɔlidenw ye ekɔliden minnu kɛra ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmadaw ye an ka dugu kɔnɔna na ɲinan Segu ani Kulukoro olu de wulila k'u jɔ ni bilisi niyɔrɔ sara ye min ye Sumala Sise furumuso ye n'o ye Asan Traoré n'a bɛ Siselakaw ka sigi la a ye kuma fɔ min bɛɛ lajɛlen ye niyɔrɔ sɔrɔ kuma min kɔnɔ maa welelen fɛn fɛn nana kɛnɛ kan a y'a bɛɛ lajɛlen fo min ye maa bɛ yen ko o kɛra kɛnɛ in kan Mokhtar Wani n'ale premier ministre kɔrɔ ale fana tun bɛ kɛnɛ in kan ye ka taa se maa mafalen caman ma bɛrɛbɛrɛlitɔn bɛ yen ko EDR o maa mafalenw ka taa se Dɛma ninnu ma ani Musa Seyu olu caman ba fana nana kɛnɛ kan ka na min ye Sumala muso a n'a ka fondation dɛmɛ nin ko in na Falaye denmisɛnninw n'o ye musolakaw ye ka bɔ Kulukoro ani Segu olu de ye bɛɛ lajɛlen da sen donbolo kɛr'u ye k'u cɛsiri k'u jija min ye Sumala furumuso ye n'o ye Asan ye basa a ye bɛɛ fɔ ka bɛɛ waleɲuman dɔn maa minnu y'u dɛmɛ nin ko in na kabini a daminɛ fo bi tako naaninan min filɛ nin ye a k'a bɛ dugawu kɛ sa ko Ala ka sa wɛrɛ yira an na min ye nin kɛnɛ in ye a ka sigi kɛnɛ in tiɲɛ don Sumala Sise ka fondation bɛ ka a kɔkɔrɔma don dɛmɛbaw fana bɛ u la nka bi na u bɛ ka taa sira min fɛ min ka d'u ye ko in ka walankata koyi denmisɛnnin fɛn fɛn bɛ yen n'o bɛ kalan kɛ olu bɛɛ lajɛlen sen ka ye a la a kɛcogo fana min ye kalandenw ni kalandensomaw ye ekɔli karamɔgɔw ni fɛn olu fana bɛɛ lajɛlen k'i niyɔrɔ sɔrɔ a la fondation kɔni ko ni Ala sɔnna a ma ko san wɛrɛ ta k'u na o wala bonya ni nin ye Falaye décembre kalo tile 25 o bɛna na kɛ a san 5 ye Sumala Sise ale ka soma yɛlɛmali o tɛ 25 décembre ya san 2020 a fatura o de la n'Ala sɔnna a ma an bɛ labɛnna yaasa ka se ka seereyaw sɔrɔ maaw bɛ se cogo min na o don a bɛ bɛn Noël don yɛrɛ de ma Ala ka o yira an na n'an bɔra yen an bɛ to Bamakɔ kɔnɔna na hali bi Falaye dugukoloko ɲɛnabɔ bɛ maa minnu bolo n'o ye directeur du domaine du cadastre ye k'u ye wulikajɔ kɛ ɲinan san kɔnɔna na sa a kun ɲininiw fɛ k'u ka se ka wari min fara ɲɔgɔn kan o kana dɔgɔya ka tɛmɛ sefa wari miliyari 170 kan olu yɛrɛ sina ka taa miliyari 207 yɛrɛ minɛ siɲɛ kelen k'u sigi n'o ye Ngulaki baara in k'a kɛra timinandiya ani kɔlɔsili da ye so bɛ maa minnu bolo minnu bɛ taa so papiyew ta maa minnu bɛ titre foncier ɲini ŋanamu minnu kun bɛ yen cadastre kura min sigira sen kan a n'a fɛɛrɛw ko o lawaleyali hukumu kɔnɔna na sefa wari miliyari 207 miliyɔn 171 u ye o de sɔrɔ ɲinan san kɔnɔna na laɲini tun ye min ye a kun fɔra sa ko k'u jija miliyari 170 o de ka se ka sɔrɔ min ye 100 sarada la u taara u yɛrɛ sɔrɔ 118 na min ye ministre ye sa ale ko k'a b'u fo n'o ye Abdoulaye Imran Touré ye u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri min sira ka nin kɛ festival kunbɛ Kayi ale bɛ Kayikaw fɛ yen Batoury a ka tɔndenw u ye wulikajɔ kɛ ka taa Kayi tribune coordinateur min yɛrɛ bɛ Kayi kɔnɔna na an bi kɔ tɔgɔ la n'o ye Dawuda Kamara ye ko kununko bi dimanche olu taara tribune n'o ye Kayi tribune ye festival kunbɛ hukumu kɔnɔna na u taara tribune furan min ye furalanjanw ye dileki bulalamatigiw u bɔra ka fa bɛɛ lajɛlen minɛ pelu bɛ maa minnu bolo ɲamancɛla bɛ maa minnu bolo jamalahaw ta ka Kayi tribune minɛ k'a fa ɲɛnajɛ kun tɛ yen sa nka min ye festival kunbɛ a ɲɛmaw y'a yira sa ko kɔni n'u ye Fatumata Batoury ye n'o y'u ka mouvement présidenti ye k'o de ko ka nin yɔrɔ fura in kɛ yɔrɔ fura in kɛ kun ye min ye sifinw maa minnu bɛ yen n'olu bɛ tɔn in kɔnɔna na ale ni jamanadenw ka tɔn jɛkulu u bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan k'u bolo di ɲɔgɔn ma Kayi kɛnɛba minnu bɛ yen u bɛɛ lajɛlen ka fura k'u jɛya yanni u ka dunanbaw olu ka don Kayi ale kɔnɔna na Falaye an bɛ taa Tumutu seko ni dɔnko kɛnɛba min sigilen don Tumutu nin waati in na n'o ye festival de vivre ensemble ye ale baaraw bɛɛ lajɛlen kun cɛra
yana kunga cɛ sa ministre min bɛ yen n'o ye Mamu Dafe ye ale taara Tumutu a taalen ye i b'a dɔn k'a fɔ ko san wɛrɛ biennale n'o ye biennale 2025 ye o kan ka taa kɛ Tumutukaw fɛ yen Mamu Dafe ale taara ɲɛ da o kɛnɛ kan nka fala ye balana kɛra mun ye Mamu taara sɔrɔ turusiw seginna Tumutu u tɛ nin ye de tubabu ninnu ni ka gɛlɛn koyi u ye Sky ta yan ka t'u cun Tumutu festival vivre ensemble k'o baaraw kɛ u yɛrɛ ko olu nana dɛ olu tɛ se ka yamla o tiɲɛ don u ka jamanaw tun ma sɔn sa nka olu yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ Tumutu bɛ cogo min u tɛ se ka to nɔ na Mamu y'u fo k'u waleɲuman dɔn u ka nali la an'u kɛlen ka kɛnɛ in sɔrɔ a ko nin ye Tɔnbɔkutu yɛrɛ segilen de ye ka na sisan Tɔnbɔkutu tun bɛ baara min kɛ kɔrɔlen walaba minnu tun bɛ Tumutu k'o de bɛna na dɔɔni dɔɔni ninnu minnu nalen filɛ nin ye ko nin bɛna na kɛ misali de ye basigi ni lafiya min o bɛ ka ɲini danaya min ni diɲɛ b'a da Tumutu kan Tumutu yɛrɛ tun dɔnnen don cogo min na kɔrɔlen u ka se ka sigi sen kan min ye biennale ko ta fanfɛla ye a y'a ɲini juraw fɛ baɲumankɛtɔnw fɛ min ye Tɔnbɔkutu biennale ye a labɛnna cogo min na ani miiriya min ni jamanakuntigiw fɔ a ka taliko la sifinw ka fara ɲɔgɔn kan ka se ka kɛ sababu ye Tumutu yɛrɛ ka se ka yiriwa min ye Tumutu kɛnɛbaw ye olu ka se ka dilan yɔrɔbaw ka se ka dilan dunanjigiso olu ka se ka sigi Tumutukaw fɛ yen min ye ministre ye a ma dan o ma koyi a ko gouverneur ma biennale y'i ka ko de ye kan'a to maa si k'a fɔ k'a bɛna fɛn wɛrɛ sɔrɔ nin na i ka maaw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan u ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ a ka se ka Tumutu baaraba minnu filɛ n'a y'olu daminɛ fala ye a ka se k'o sigi sen kan o hukumu kɔnɔna na fala ye tubabu dɔrɔn ma segin Tumutu koyi kabi 2008 an yɛrɛ ka sɔrɔfo kɛnɛ famanen don Tumutu ma a y'a kan fili fiɲɛ fɛ Tumutu donna la Umu Sangare an k'ale lajɛ an bɛ tila ka na n'a ye kibaruya ban waati. Saya de mune malinya leimba malinya na malide nyumano malibadi arawi malinya na malide mime fanfa ubekana malide nyumano ubekana so malidi ara ni ye fiwa nyai ɲinangoni woro kalile bɛ su saba fiwa la wasolongaw fɛ Umu an b'a fo falaye ale de bɔra kɔsa in na sisan min ye Suèdekaw fɛ prix belebele ka t'o ta seko ni dɔnko tɔgɔ la ka na ni prix belebele in ye ɲinan fana ɲɛmaaw ye danaya da Umu ka médaille o kan ka da disi la n'Ala sɔnna ma dɔgɔkun nataw kɔnɔna na an na wuli ka jɔ kɛ ka se o kɛnɛ kan a ka médaille dili ka se ka o kibaruyaw fana da bɛɛ lajɛlen tulo kan halisa Tumutukaw fɛ farikolo ɲɛnajɛ tun b'a la han min ye farikolo ɲɛnajɛ min sigira sen kan Sala Babi ale ni ligi min bɛ Tumutukaw fɛ olu fɛ falaye kɛnɛ kan Wage taara général de corps d'armée a tun bɛ yen min ye Sala tɔgɔ fila de tun bɛ yen Sala Mayiga ale de bɛ festival vivre ensemble o labɛn san o san nin y'o tako 9nan ye min ye kupu in ye ni Tɔnbɔkutu ligi b'o o da n'o ye Sala Babi ye nin y'o an do hakɛ yɛrɛ dɔ yɛrɛ an yɛrɛ tɛ se an kɔni bɛ se ka fɔ ko san 10 san 15 kɔni bɛ depuis a bɛ taa Buguri bilen na donc u ka dulati terrainba min bɛ yen u ye ɲɔgɔn sɔrɔ Wage ale ni Sala tɔgɔ filaw Sala Babi ni Sala Mayiga olu de fana ye kunkanɲɛ fɔlɔ de falaye anw batira u y'an bati siyana ninnu ka kin tɔgɔ yɛrɛ a bɔra a tɔgɔ u ka kin tɔgɔ bɔra ne kɔnɔ u ye Jingaribɛri bati an batira kelen fana dɔrɔn de Bajinde sera Jingaribɛri la kelen fu bon an fana tɛ se ka kɛ morilakaw ye ka tila ka se bɔlɔntan na n'u tun y'a kɛ kuranɛjigi ye an b'u dan donc an bɛ Bajinde denmisɛnninw fo olu de se sɔrɔ Jingaribɛri ka 1 ani fu san wɛrɛ ta sa n'Ala sɔnna ma ko o ni fɛn tɔgɔ ye di biennale programme bɛɛ bɛ don ɲɔgɔn na Sala bɛ ka se ka labɛn kɛ région dɔw fana ka na o la ko u senga don o la parce que comme ani ligue caman président bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ u ka se ka kɛ comme biennale fana image bɛ cogo min na quoi o labɛnw b'u bolo u bɛ k'o fɛɛrɛw tigɛ a ɲɛfɔra ministrew ye a bɛ se ka kɛ cogo min na programme fana kɛrɛfɛ c'est à dire biennale mana kɛ sisan
sufɛ mɔgɔ bɛ ɲɔgɔnɛ kɛ tile fɛ fana denmisɛnnin minnu bɛ farikolo ɲɛnajɛ fana a tun bɛ tɛnɛ kɔrɔlen o fɔlɔfɔlɔ biennale la farikolo ɲɛnajɛ tun b'a la o boliw ni fɛn ninnu bɛɛ de tun bɛ a la mɛ u nana olu bɛɛ de bɔ a la k'a tɔ to fɔli ninnu ma ani an ka laadalakow ma donc an bɛ tumutukaw fo vivre ensemble tiɲɛna a dɔgɔkun a diyara u bolo Sala Mayiga ale de bɛ bulalama na ale de ye vivre ensemble ye a fana ye CNT maa ye a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri y'a to kabini festival mɔgɔ t'a lajɛ a bolo fo bi artiste bɛ ka kɛlɛ kɛ pour que u ka se ka taa u ka don Tɔnbukutu programme fana na sisan donc an b'a fo a ka timinanja n'a ka partenaire bɛɛ lajɛlen Sala Babi mɔgɔ t'o kofɔ maa ye ale ye Tɔnbukutu ligue ɲɛmaa ye ɲɛ bɛ terrain in na olu de y'a baara bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa Tumutu ka se ka fana n ko ne y'o de f'i ye nin bɛɛ de bɛ Jingare bɛɛ fɛ ne taara ninnu y'anw ci cogo o cogo quoi Bajinekaw y'anw ci cogo o cogo nka a bɛ bɛn siɲɛ wɛrɛ an b'an labɛn Tumutu bɛ équipe kelen sɔrɔ Bamakɔ u b'an sɔrɔ yen a bɛ taa wa Segu bɛ t'o la koyi n'o kɛra Kayi fana a gɛlɛyara musokɔrɔba bɛ bɔ Kayi cɛkɔrɔba bɛ bɔ Segu ne yɛrɛ ye Tumutuka ye ɲamina n fa nɔ fana tiɲɛ do koyi parti bon on va supporter ala k'a don yira an na maison de la presse ale ye kunnafonidilaw wele k'a f'u ɲɛna k'a ye wulikajɔ kɛ yaasa Aki ale ni joliba ka ko in fiɲɛbɔda bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min na min bɛ kɛ bɛɛ lajɛlen ka wasa ye Banjugu dan tɛ a ye min ye farikolo kunnafonidilaw ka tɔnjɛkulu bɛɛ lajɛlen wele jɛrɛla kunungo maison de la presse la kibaruya bɔra ka bi k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna ko yanni kalo 6 cɛ ni ala sɔnna a ma min ye Aki ye a ye a ka bere jigi k'a bɔ joliba ale datuguli la pewu ka se ka yamaruya d'u ma sa kalo 6 u na se ka baara kɛ ka segin u ka baara kɛcogo la maison de la presse président ko min ye kunnafonidilaw bɛɛ lajɛlen kɛlen ka jɛrɛ kɛ u y'a ɲini k'a fɔ sa ko olu ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri n'u ka ko joliba ko la Falaye ko olu bɛna u ta la don maa minnu bɛ yen n'olu bɛ ka bɛn ni cɛfɔ ni kanbɛn ɲini nin ko in na n'an b'a fɔ ma médiation o tun ye hakilina min ta k'olu bɛna u ka hakilina don o kɔnɔna na k'u tɛna haraba kɛ tuguni maison de la presse n'a ta min ye laɲini min bɛ ka kɛ bɛɛ lajɛlen fɛ nka k'u b'a ɲini kunnafonidilaw fɛ bɛɛ lajɛlen k'i labɛn k'i sigi yaasa cogoya min na jo sariyaw min ye kunnafonidi sariyaw ye olu bɛ se ka labato cogo min na an ka jamana kɔnɔna na sɛbɛn fa sirila Banjugu Dante fɛ maison de la presse ɲɛmaa do El Hadji do fana chevalier de l'ordre national min ye Tumutu coupe an y'o fɔ n'o ye coupe de la paix ye o dulati o kɛra ka ban Umu Sangare ale tun bɛ yen an b'a fana fo o ko la Falaye n'an bɔra yen an bɛ taa sisan kɔkan kibaruyaw la Arcade Touadéra a b'ale dɔn wa ale ye procès de match de jɔnkuna ɲɔgɔnna de don Falaye président min ma sɔn fiyewu Touadéra a ma sɔn fiyewu k'a fɔ ko a kɛra président ye k'a bɛ lakɛrɛ da kɛrɛfɛ a ka kalanden 2 Burkinakaw fɛ yen olu ka soutenance a taara o de la Burkina kalanden 2 in kelen tun bɛ ka mathématique o jateminɛw n'o fɛnw de kɛ o ka soutenance tun bɛ yen ale de tun ye président du jury ye filanan ta tun bɛ tali kɛ biologie la o de senfɛ sa a tilalen o baaraw la tuma min a nana ka na bɔ min ye Burkina IBE ye ka kibaruyaw ɲɛfɔ a ɲɛna ko ale kun nana thèse 2 mathématique la Wagadugu université kɔnɔna na o président du jury b'a bolo ko a tɛ se ka na don Wagadugu kɔnɔ ka taa ten cogo la k'a sɔrɔ min ye a tɔɲɔgɔnkɛ n'o ye Ibrahima Traoré ye n'a ma na o fo ko wa fana ko in senfɛ min ye jamanakuntigi ye Falaye halisa a bɛ ka cours di Bangui han président t'ale ta la dɛ ale bɛ taa cours di hali sini a b'a ka école karamɔgɔya baara kɛ Falaye misali ka taa diɲɛ kɔnɔ misali an ɲɛ bɛ diɲɛ duguba mun na Norvège ninnu ministre bɛ taa nɛgɛso de la baarakɛyɔrɔ la mobili 2 tɛ se ka y'i bolo a e b'o bɔ min e b'o wari sɔrɔ cogo di ministiriya kɔrɔ de k'i yɛrɛ di faso ma ka faso dɛmɛ n'i tilara tuma min na fɛn b'i kun i bɛna don faso ta la nka anw ta ye n bɛna n balo faso la voilà faso b'i kala ka fɛn bɛɛ k'i bɛ tila ka na balo faso la tuguni Idriss Déby a denkɛ o kɛra u ka dugu maréchal 2nan ye Sibirido deliw kɔfɛ u y'a ka masiriw d'a ma Falaye maréchal 2nan n'o o ye Kaka ye
n'o ye Idriss Déby denkɛ ye ale de kɔni san 2020 san fa o kun y'a sɔrɔ nka ɲinan ta ye n'o ye Maréchal Mahamat Idriss Déby ye ale yɛrɛ sɔnna sa ka na sɛbɛn sɔrɔlen Fala y'a suli ka Ala deli ka fin ye jɔko 2 k'o seli Ala ye yaasa doni min dalen filɛ ko nin ye n'o y'u ka jamana sɔrɔdasi bɛɛ lajɛlen ka doni ye Ala bɛ se k'o nɔgɔya ma cogo min jɔko 2 in o selilen kɔfɛ a ka sɔrɔ sa ka wuli ka dugawu kɛ min ye u ka dugu alimamiba ye o ka fatiya ta kɛnɛ ka sɔrɔ ka wuli Idriss Déby denkɛ a yɛrɛ kun bɛ anw yɛrɛ fɛ yan tuma min na anw bɛ ka kɛlɛ kɛ Tegargar Kuluwo kɔnɔna na olu de taara don Abu Zeydi n'a ka maaw kan a sen fɛ min ye Abu Zeydi ale nin tora la nka Kaka yɛrɛ joginna u kun seginna ka na n'a ye Bamako hôpital du Mali la yan ka tila ka taa n'a ye u ka dugu la a bɛ se ka furakɛ cogo min na min ye cɛ min don tiɲɛ na a n'a ka marechaliya a ka kan an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn États-Unis kaw olu tun ko sa ko dollar wari miliyɔn 10 ko labilalen don maa ye ni maa min tun ye bibi na Siri jamanakuntigi n'o ye Julani ye ko ni maa min kun sera k'i bolo da o kan ko u b'o d'i ma ko Bamanci wale ni juguwale kɛbaa don Fala ye kunna sini ko an y'a mɛn kibaruya di siraw fɛ ko min ye Julani ye l'Américain y'u den k'u ka maaw bila ka taa kuma ɲɔgɔn ɲɛ u n'a bɛ baara la bi yaasa bɛn ni lafiya bɛ se ka na cogo min ko wa ko min ye Américain ye u ko k'a tɔgɔ bɔra Bamanci wale ni juguwale kɛbaaw ka lisi la han a kɛra maa ye maa bɛ se ka taa bɔ maa min ye maa ɲɛnɛma don Julani yɛrɛ a y'a somaw ta k'u don fanga la han jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ minisiri o y'a balimakɛ minisiri min bɛ wolomasiri ta bɔ kunna o fana y'a balimakɛ ɔhɔ a daminɛna Siri ko États-Unis ko maa min tun bɛ ka ɲini ko Bamanci wale kɛbaa don ninjuguya wale kɛbaa don kati gɛlɛn don a bɛ maaw fa maa ni maa n'a man ka jɛ kuma tɛ ka sigi kɛnɛ kelen kan ko bi ko a ɲɔgɔnna tɛ yen a ɲɔgɔn ma da a kɛra ɲɔgɔn tɛ droit de l'homme tɛ yen o n'o fɔ aw ye droit de l'homme fan si fɛ citoyen ko kuma tɛ yen démocratie ko kuma tɛ yen Fala ye nin bɛɛ namara ni maaw ka nafa bɛ yɔrɔ u bɛ taa ye de n'i ka bon i bɛ girinya de Fala ye n'i bɛ fɛ i ka bonya i ka armée dilan maa maa bɛ bonya diɲɛ kɔnɔ armée de b'i bolo ni armée t'i bolo maa si t'i bonya an bɛ min na yan an kana jɔ a la dɛ n'a tun tɛ yen don min na an b'a fɔ ko ni mɔgɔw ye cɛ n k'u ka se Niger ma an y'a fɔ an da jalan de yan nka m'an tɔ nin de don wa k'a ka ɲi bi dɛ terroriste tɛ tuguni k'an kana fɔ terroriste olu de tun y'a tɔgɔ don ko mɔgɔ Fala ye teri tɛ diɲɛ maa la diɲɛ jamanaw teri tɛ yen balima tɛ yen nimaliya tɛ yen foyi tɛ yen nafa bɛ sɔrɔ min na mɔgɔw ɲɛ b'o dɔrɔn de la Donald Trump ko a ko ni u ma farati n'ale sigira diɲɛ seleke 4 ka kɛnɛya tɔnba min bɛ yen n'o ye OMS ye ko janvier kalo nata in tile 20 yɛrɛ k'u b'u fosi ka bɔ a la ko Amérique n ko Trump ka min kan ka kɛ Trump ka ministre n ko y'a yira ka fɔ ko Covid ye nkalon ye o y'o papier bɛɛ bɔ ko fɛn o fɛn fɔra Covid la k'a bɛɛ nkalon k'u ma foyi dilan ni nkalon ni fu tɛ ko tiɲɛ kisɛ kelen t'a la wa Américain ka sɔrɔdasi minnu tun bɛ yen Fala ye n'u tun y'u gɛn ka bɔ sɔrɔdasi la k'u ma sɔn Covid pikiri ka k'u la Trump ko k'a b'u lasegin o cɛ de bɛna na kɛ o bɛ se ka k'ale ka ministre ye kɛnɛya ministre ye cogo di ko ni OMS ka baara kɛ ni ko ma kɛ ko tɛ dɔn dɛ Gabɔnkaw fɛ yen u ka jamanakuntigi n'o ye Brice Clotaire Oligui Nguema ye a ko ni Ala sɔnna a ma ko min ye fanga ye ko ale kɔni tɛ kɛ cɛbɔ ye kalata nata in na han ko kalata nata ko civil k'u labɛn sabula sariya sunba kura min sigir'u fɛ yen ni jamanadenw bɔra k'o ta 100 sarada la 91 buruburu 64 n'o kɛra novembre kalo tɛmɛnen tile 16 ko y'a yira sa k'a fɔ ko kalata u ka jamana kɔnɔ a ka kɛ san wɛrɛ kalata min bɛ kɛ ni maa y'a ta siɲɛ 1 siɲɛ 2 o y'i ta bannen ye n'i k'i b'a ndaraki sɔrɔdasiw bɛ wuli k'i minɛ o sariya de b'u ka sariya sun kɔnɔ Fala ye k'a fɔ ko coup d'état o kuma tɛ sɔsɔli tɛ nin na o nin y'a délégement de ye aw ko ka fanga d'aw ma fanga dira aw ma aw civiliw
e sangelen iye manda kelenga sanduru iye sanduru warage e ko ke bina ki fatien surasuru ini surasuru babo nyona sawo o benga in kama afo chebna kudeta warage tuguni di mugamina na no masaka election organiser atno fana mine donc bris agoko nala sonama laidu mina ya tasa ko onake senga ya sami surasuye uku kumaka uka bato minye gabon jamana re konnana sa kalata ka sika ke sanwere kalata sanuma kalata jele kalata mbato bela jile semisega do ala chugumina falay marok masake no ye Mohamed Sisi ko kibaru ya dila munume Mauritanie nga ufe aleni uwerega jamana kono ku balaka aye aka masake pale kono nana ani majon me nyanye la Mohamed de Sheikh Ould El Ghazouani no ye Mauritanie masake uka kuma ye talike muna falai oye ka yirasa ka ko Maroc jamana ale ko kabna kogoji o siramin dabla Sahel jamana oye Mali Burkina Niger ko atise ka ke chogo sila ni umateme Mauritanie fe ko Mauritanie jorom nga bonya wala kaya wele ko kuma fayena yasa uka nafa be seka sura ala togomi falai do ko nimbe kerefe ko chiwere forai Francis togola chi ko forai akeme ki yere magaya ko jugu kaka maga aki ko gele ya mawbulu aki fasa otawo ye sawa man de vie kuma dabne na ale tlale ko la Algérie sa ga télévision sodobe ubafo mako 7 TV o ya yira sa ka foko Algérie ale sura sudo konintaru yira sura fo Mauritanie bangunga ha ni kilomètre bi kononton ye bi u ye frontière u teme fo ka ta se u ga dugudo ma sa fo ma major ge shegag o konnana mi ye kibaria nunu ye ko nin ke kunye ka Mauritanie bagabaga ay tagal mi ko sayna Maroc masake fe ko sabula o min bora télévision na Algérie ko sisa ngoni alebna leni abena ni Mauritanie danje koloshi ko sabula ko kene kai ka fora ko cheki kulo gele ka ki reke mai Algérie umbolo u kame ulude masabula ulu ni France be nyogona France tu ba fe kuluka fanga d'Afrique donc ni fanga d'Afrique nyeshino no uluma ni welela ka faye na ko chenchem fuga jamana mogobe kokojila ko kanga temo fe uludu mbolo bara misika ke ka sura mateme yi sabula sirabe bo kidal kana chechi ka bamako chechi ka tafo yoroja ka sura amaseni jamana nushima nga Maroc Mauritanie welele Maroc feniye falai akoroka chade akoroka cha nga begi hagli tuyerela siri uka jamana kunjigi kani Amerika unye nyanye kene ka akakuma uye talige muna kosebe uye ka fo mogobe fenkerengene mununa Amerika ungu jija jenserege nani uka son uluka fanga makoi ko kalata o setna na ke uluye kwa nu ko kuluka dog garabasa ka labe 600 ka bi gele ya sabula jamana fando fe marafa taledu ngobe sega munge akana fo uluye na ko franjela fangare ulubna no ka gouvernement sigi ni l'Américain me fere mun tige ka sega la ko don chogomi uko baraw sigi senga minye irisu ka trupuye kubna yinu no fe ulufana ka buka dugukolo ka ha ulaina amet o joya nala sonama sini ko ba mali jati don ana nyuan soraya kibara wala munu ni site kele ka folini tanu ta ga nyesi bela jelema umusangare ko kanga tamini kanga ta tumutu anga umulama anga